بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بمن عندك كرو بنا فلان مافو السلام عليكم وين واتي الو جاراني كوب تشودي باشيتانا اني كبالك يا فولا او بنيغنا parce que ni fula ndo bige baluki o tamasho nyuma tamasere nyuma fanado o hona maso isade ayo no alo maso asu yana koni asu yana yoro oui sikatola ayo mama andre abla nan agibu ko naji musigilendo ako nyemu bi kashi wada biye o che sabula jibe bola jibe bola awo namu jima bola iba abe bleyan asugu fale mado dengu be mogo min kan are tuga fe iba don ko ande kunenu lagor ya fam ni mogo be herala iba don a tuga fana fe lagor kana de kunu fana do iba don o tuga kelen fe namu iba don mogo faru faga I faru se ka faga I bɛ se ka bila misiw ni fɛn caman na minnu b'a jira k'a fɔ ko I degunnen don o de kama a fɔ ko ɲɛmu bɛ kasi ko o ji bɛ bɔ o fana b'i ye o b'i ye ne mamuso ko ne ma ko tilali yɔrɔ la talilikɛla I k'a sɔrɔ I b'a dusukun na a ka fisa n'i b'a ɲɛ kɔrɔ o ye tiɲɛ n'i b'a hakili la a tɛ pan I kunna o Allahu Akbar e ma ye filalikɛyɔrɔ la pan bɛ kɛ dɔ kunna ka taa di dɔ ma o parce que pan kɛra min kunna o t'a hakili la de wala hali n'o b'a hakili la o tɛ ɲɛfɛ mɔgɔw la I y'a faamu ni mɔgɔ bɛ ni filalikɛyɔrɔ la sisan n'i bɛ mɔgɔ hakili la ɲinɛ tɛ se k'i kɔ a ma kɛ cogo o cogo ɲinɛ tɛ se k'i kɔ I bɛ se ka jɔn I ɲita la kuma ni jama cayara n'o tɛ ɲinɛ tɛ se k'i kɔ o de kama a bɛ fɔ ko hakili o nafa ka bon kosɛbɛ o ɲɔgɔnnaw la ni mɔgɔ min b'a la ka ko ɲɛnabɔ n'i b'a hakili la a b'a to I bɛ se k'i ɲita sɔrɔ a la a bɛ se kɛ filali a bɛ se kɛ ka jɔyɔrɔw tila misali n'i bɛ ɲɛmɔgɔ a la ne hakili la ni fɔra sisan ko y'a bila an da ni ka jɔyɔrɔ di mɔgɔ ma tile du la mɔgɔ minnu bɛ hakili la wali dalen don minnu na I b'a dɔn olu de ma o tɛ tiɲɛ ye ni fɔra sisan ko Asimi fana ka jɔyɔrɔ di mɔgɔ ma mɔgɔ minnu b'a hakili la hakili a bɛ danama ɲini o fɔlɔ de la o tɛ mamuso ko ne y'a ko mun na ko karisa nana a ye karisa ni yɔrɔ bɔ ko karisa sigilen don o kuma tɛ fɔ karisa mana a ye karisa ni yɔrɔ bɔ karisa min ma na dɛ o de bɛ hakili la wa bila o de b'a hakili la ko e mun sigilen don e kuma tɛ fɔ de ko mun ma na ko a ye karisa mana de karisa tɛ a y'a ni yɔrɔ bɔ parce que e t'a hakili la o e t'a hakili la Allahu Akbar n'i t'a hakili la a tɛ se ka e ye o kabako ou bien de a faamuna donc I ko n t'a hakili la dɔ fana ko ne ma kili o kili ko hakili ɲɔgɔn t'u la hakili ye maaya de ye Abulayi hakili bɛ danfara dɔn ani baganw ni ɲɔgɔn cɛ Allahu Akbar tubabu b'a fɔ ten ko l'homme est l'animal civilisé I y'a faamu n y'a faamu o kɔrɔ ko danfara ni min b'a ni baganw cɛ o ye hakili de ye I m'a dɔn Ala k'an kisi a ma ni hakili ko gɛlɛya ye mɔgɔ min sɔrɔ danfaraba t'a ni bagan cɛ siga t'o la I m'o jateminɛ n y'o jateminɛ a ko bɛ ten a bɛ kuranɛ kɔnɔ n bɛ se k'o fɔ n'an tilala fana ayiwa bi an bɛ dɔn jumɛn na bi ye juma ye Abulayi écoutez kalo tile 16 don décembre kalo o y'a tubabukan ye san 2022 sinon n'an taara farafin fɛ an bɛ kalo tile 22 la farafin kalo 5nan u b'a fɔ lansiri filanan juma kɔni o tɛ yɛlɛma ayiwa o tɛ yɛlɛma ayiwa bisimila juma ye ayiwa gafew bɛ yan Mali tribune ka ɲa ayiwa kibaruya duman dɔw b'a kɔnɔ sabula ko lakɔlikaramɔgɔw tun kan ka baarabila kɛ nka ko tanga kɛra a ma waati laban na sabula ko bɛnɲɔgɔnya sera ka sɔrɔ ni jamana marabagaw ni ɲɔgɔn cɛ I b'a dɔn k'a fɔ ko an ka jikan taama hukumu kɔnɔna n'o ye transport fluvial ye ko Komanavu ni o ye a cakɛda compagnie malienne de navigation n'o y'a cakɛda ɲɛmɔgɔ soba ye a bɛna nani ko gɛlɛya dɔw b'u kan minnu ni mɔgɔw b'a fɛ u ka se ka olu latilen teliya la Ala ko tile amina a n'o bila Mali bi Mali ko bi Mali bɛ cogo di
ala sɛmɛntiya k'a fɔ ko chambre de commerce d'industrie du Mali la i b'a dɔn k'a fɔ coronavirus bana kɛlɛli hukumu kɔnɔ musaka dɔ ko kuma ciyalen don ye kosɛbɛ sefa wari miliyari 10 o kɛlen don ka sɛmɛntiya k'a fɔ ko minnu ma fɔ masiki n'o ye nundatugula 3 dili la k'a sɔrɔ ni u ma di a fɔra k'u dira k'a sɔrɔ u ma di ko min ma fɔ o fɔbali min bɛ o ko la min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ fanga ɲɛmaa min tun bɛ a waati o ka kankɔrɔsigi min bɛ wele ko directeur de cabinet ko yala ko o bongosi ɲiginna nin ko in senfɛ wa min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ Yusufu Bacili la Ablaye ko ale bɛ sɔn ka bɔnɛ a jɔyɔrɔ la nin ko in senfɛ ɲagaɲagaw hukumu kɔnɔ a sɛmɛntiya don a fana k'a fɔ ko Buguni u ye baarabolo dɔ sigi sen kan min kɛ sababu ye ɲama minnu bɛ bɔ fura la ni furakɛli yɔrɔw la ka se ka fɛɛrɛ kɛ k'u latɔbɔtɔ ka ɲɛ u kana kɛ sababu ye ka gɛrɛ wɛrɛ lase mɔgɔw ma ka bana wɛrɛ se maa ma ko o baaraw sigira sen kan Colonel Ablaye Mayiga a sɛmɛntiya k'a fɔ ko ozone ka ɲamacɛ baara jɔra Mali la ko segin kɛra voie de Bamako ma voie du district ma segin cɛkɔrɔ ma Ablaye basi tɛ nka ma dɔma cɛya coupe du monde n'o ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn kunbɛba senna ntolaci siratigɛ la ko an sera kuncɛyɔrɔ ma o sefa wari miliyari 26 ko de kan ka di ŋana ma miliyari 26 ko nati jɔn ma Argentine ni Faransi la o kuma ɲininkali tɔm bɛ fɔlɔ n b'a tɔgɔ dɔn mɛ n ta tigi de don e ko Argentine fana a kelen kɔni o de b'a sɔrɔ mɛ jɔn dɔn t'o dɔn ayiwa i b'a tɔgɔ dɔn tiɲɛna parce que n'a ma di Argentine ma a bɛ di Faransi ma mɛ jɔn dɔn t'o dɔn a tɛna di Maroc kɔni ma a tɛna di Kurasi kɔni ayi voilà ayiwa o kuma an bɛ dugawu kɛ Ala k'a kɛ basigi kɔnɔ min n'a ka kan a ka di o ma o kɔfɛ sa ko mɔgɔ minnu ye cɛsiri kɛ jamana ye marabagaw ye olu médaille d'u ma Ablaye Sinosu ɲɛmɔgɔba n'o ye comité national olympique sportif du Mali Habib Sissoko ko jɔnyo dira ma min bɛ wele ko grand croix de l'ordre national voilà ayi dɛ grade de commandeur de l'ordre national d'accord o de dira ma o jɔnyo kelen fana dira Sese Kome ma Sese Kome waritigi ko Habib kɔni ko ale ka ni médaille ko farikolo ɲɛnajɛ kɛbaw bɛɛ lajɛlen ta don awɔ Sese Kome ale de maliyɛn mun ye 1,1 di sadasu ma 1,1 jɛ Kɔrɔwari min bɛ Kɔrɔwari o tɛ hôtel batigi ninnu Les Échos wele ale mun fɔ a y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko Usman Alimudu ale y'a sɛmɛntiya ka nɔgɔ bɔ a la pewu k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔw ye garanti ɲumanw di u ma fɛn jelen f'u ye mun b'a jira k'a fɔ k'u b'a fɛ ka nɔgɔya don karamɔgɔw ka gɛlɛyaw la nin waati ninnu na k'o de kama ko bɛnɲɔgɔn sera ka sɔrɔ i b'a dɔn k'a fɔ ko yuruku n'a dɔn ka hakɛw dankarili olu la o ye gɛlɛyaba ye an ka jamanaw kɔnɔ sisan walasa ka se ka ko jateminɛ ka ɲɛ ko cakɛda dɔ sigira sen kan min bɛ wele ko plateforme numérique kɛnɛkan ko k'o bɛna kɛ sababu ye ka gɛlɛyaba ta ka bɔ ni ko ninnu sira kan CNT kɔnɔ ko CNDH n'o ye commission nationale des droits de l'homme ko olu ye u ka san 2021 ko dantigɛli sɛbɛn k'a di u ma o kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ ko CNT kelen na yen nɔ cour suprême la sariya min ni a bɛ dɔ fara olu ka baarabila si hakɛ kan ni a kuma cayara kosɛbɛ kiiritigɛlaw ka bolo kan ko CNT sɔnna sariya ma nka bɛ a ko la Ablaye ko Colonel Ablaye Mayiga ye ɲamacɛ baara minnu nun dogo don ko yala ko maa bɛ se k'a fɔ ko nin ye Bamakɔ nɔgɔko bannen ye wa Ala k'o kɛ ɲininkali tɔmi bɛ Ablaye l'essor faso ka fasiri ale ko di ko CNT ye sariya 20 jate ta sariya 20 minnu ni u taara a ka session d'octobre n'o ye octobre kalo ɲɔgɔn lajɛba ninnu kalo 3 kɔnɔna na ko a sera ko baaraw sabati ko camancɛ fanga lawalali siratigɛ kan ko Mali bɛ se ka jigi da Alimami jamana kan u ka jɛɲɔgɔnya ɲuman sira kan ni u ka ɲɛmɔgɔw ni an ka finitigiw ka ministre ye ɲɔgɔn ye
ka hakilila falen dɔw kɛ a yira fana k'a fɔ ko sanuko baara bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na jamana in kɔnɔ abila ye ko sefa wɛrɛ miliyari 6 o de kɔni musaka bilalen don a ɲɛmaw ka bolo kan ɲina l'indépendant ye mun fɔ ko sɔrɔ busuma dɔ ni kɛnɛ karabara Gawo araba tɛmɛnen ko yala ko dantɛmɛ wale de don wa walima binganikɛlaw ka wale de don wa walima dimi kun bɛ dɔ la o tigi y'a ɲini k'i munɛ bɔ a la de en tout cas o y'a fɔ ɲininkali tɔmi kɔni bɛ yen min yɛrɛ fana tali kɛ EGS ɲɛmɔgɔba ko hali k'a sɔrɔ ni JICIM mɔgɔw b'a la ka dankari kɛ a la sisan kosɛbɛ ko a kɔni bɔra ka ɲɛfɔli dɔw kɛ maaw ye min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ baɲumankɛ tɔn minnu ni a yira ka fu dagalen tɛ bilen ka baara kɛ Mali kɔnɔ jamana marabagaw fɛ a bila ko a bɛ se 294 jate ma cakɛda minnu dagalen tɛ ka baara kɛ a bila o kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ ko Zabi Uld Sidi Mohamed o ko ale ɲɛfɔliw kɛ Mali cɛfɔ ka bɛn minisiri kɔrɔ don a y'a jira k'a fɔ ko fɛrɛ bɛɛ ka tigɛ waasa bɛn sira min minɛnen don an ka jamana in kɔnɔ gɛlɛya kana don a lawaleli la abila ye la sentinelle ala y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko polisi caman diminen don bi ani sapeur pompiers ka sababu kɛ ko u kɛli sɔrɔsi ye ko a ko nagasalen don min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ CNT k'olu kɔni ye yamaruya di k'a fɔ ko Cour suprême mɔgɔw ka baara bila si hakɛ min ni dɔ farala kan sariya kɔnɔ o ko ye yamaruya di ko sariya bɛ se ka lawaleya magistrat dun taara grève la o kama ko kiiritigɛlaw kɔni ka diminen don a ko la kosɛbɛ a bila dan kuma ni sɔgɔmada na kunnafoni teli kumaba dɔw don tubarikala bamanan André i ko hakili hadamaden ye hakili kɛ bagan da ala mun y'an da ala ye fɛn saba de da a ye mɛlɛkɛw ni jinɛw da ka hadamadenw da ka bagan da a ma kɛ tan ale ye mɛlɛkɛ ni jinɛw da ka fanga d'u ma mais ka nɛgɛ b'o la ani hinɛ mɛlɛkɛ nɛgɛ t'a la fanga b'a la hinɛ t'a la ni mun kan ka kɛ a bɛ kɛ ale ye hadamadenw dan ka baganw dan a ye hakili b'o la ka nɛgɛ bila o la maintenant ale ye hadamadenw dan non seulement a ye nɛgɛ d'a la ka hakili d'a ma ka fila bɛɛ di ɲɔgɔn ma o fila bɛ ɲɔgɔn soso nɛgɛ ni hakili nɛgɛ ani hakili de bɛ ɲɔgɔn soso o de ye ko hadamaden dafalen tɛ mɛlɛkɛw nɛgɛ t'u la nɛgɛ t'u la foyi nɛgɛ dumuni nɛgɛ t'u la muso nɛgɛ t'u la foyi nɛgɛ t'u la u tɛ hinɛ fana fanga b'u la n'u kan ka mun kɛ n'a b'u kɛ o bɛ kɛ bagan fanga b'u la mais hakili t'u la nɛgɛ b'u la i m'a ye bagan n'a nɛgɛ wulila hali mɔgɔw cɛla a bɛ yɛlɛ a muso mɔgɔw ka kɛ ten n'i y'o kɛ mɔgɔw b'a fɔ kuma i kɛra bagan ye wa a bagan yɔrɔ u tɛ malo n'a ye u tɛ sɔrɔ parce que hakili tɛ maintenant hadamaden ale y'o dan non seulement a ye hakili d'u ma a ye nɛgɛ k'u la ka fanga d'u ma mais tuma dɔw la hakili ani nɛgɛ de bɛ ɲɔgɔn sama o de kama an bɛ ye ko dɔw la mɔgɔw t'o faamu a bɛ hakili jigin Allemagne Berlin aéroport la waati min na n'anw bɛ labɛn na ka don pankuru kɔnɔ tubabukɛ dɔ ni tubabumuso dɔ sina k'u da bari ɲɔgɔn da la bon tubabu tɛ ka jate koba ye nka anw farafin minnu tun bɛ yen a kɛra kabako y'aw bolo a kɛra dabalibanko y'anw bolo parce que yan anw ma dege o la ou bien de n'i ye anw ɲininka an fɔ k'o kɛra bagan ye o kɛra bagan ye ou bien de voilà ala bɛ se ko la dɛ ala bɛ se ko la a bɛ min kɛ waati min na o y'o kɛ waati ye n'o kɛcogo ye anw adamaden hakili la an t'a faamu de kuma dɔ hali ni ala y'i jɛ fɛn na i t'a dɔn a y'i jɛ kun min na nka taalen ɲɛfɛ i b'a dɔn kun min na a y'i jɛ a la parce que ala tɛna na kuma i fɛ cogo dɔ la nka a bɛ fɛn dɔw yir'i la k'a fɔ ko nin de kama ne m'a kɛ n'o kɛra n'o e yɛrɛ y'o ye e bɛ tila ka jo di a ma k'a sɔrɔ kuma dɔ a kɛ waati i tɛ jo di ala ma o bɛ di n'i ka nɛgɛ n'i ka miɲɛ bonya n'i ka hakili miiri ye dɔrɔn i bɛ kɔta kɛ voilà mun n'o kɛra waati min na an b'a fɔ sɛtanɛ minɛ an yɛrɛ de sɛtanɛ ye parce que ko an k'an ka minɛ hakili b'an bolo k'an yɛrɛ kɔlɔsi kuma dɔ o de kama a fɔ ko
mɔgɔ ka hakili bila dusu ɲɛ fɔcogo wɛrɛ la hakili bila nege ɲɛ parce que ko jan ye misali ni baara min ka di e ye sisan bila n'i bɛ fɛ ka baara in kɛ i bɛ fɛ k'a sɔrɔ diyagoya la o kuma de i bɛ taa sɔrɔ ne yɛrɛ ka hɛrɛ t'a la nka e t'o dɔn parce que a ka di e ye o tɛ tiɲɛ o n'a ka di e b'a ɲini cogo bɛɛ la k'a fɔ k'i ka baara in sɔrɔ mais n'e ka hɛrɛ t'a la sisan ala b'e bali k'a sɔrɔ o tɛ tiɲɛ ya taalen ɲɛfɛ de i bɛ se k'a dɔn ko ne ma ko in lajɛ ni hakili ɲama jɔlen parce que i ye diyaɲɛ in bila hakili de ye k'a sɔrɔ n'i kun y'i sigi a waati ka hakili jagabɔ i b'a dɔn k'a fɔ ko nin tɛ ne ka ko kɛta ye o de ye adamadenya fiɲɛba yɛrɛ ye ni an sera ka farikolo dusu ni diyaɲɛ ninnu k'olu bila kɔfɛ dɔɔni kuma dɔw la kow la a bɛ kɛ sababu na an bɛ bɔ fili caman na o de kama ko n'a fɔra baliku ye e tɛ hakili sɔrɔ ten ko damatama kɛra bon ne yɛrɛ bɛ to k'a fɔ n ko nɛni tɛ tɛmɛ a kan awɔ ne bɛ to k'o fɔ parce que i kɔrɔ ko i ni nin ko kɛli man kan fewu e ni ko min kɛli man kan n'a fɔra ye ko ko karisa e fana sa a bila i dɔgɔyara awɔ o b'a sɔrɔ e filila kojugu siga t'o la o de kama an n'an bɛ ko minnu kɛ an ka jate minɛ k'a sɛgɛsɛgɛ ka ɲɛ yanni k'a to an k'a kɛ tubabu t'a fɔ ko il faut remuer cette fois la langue avant de parler hakili jagabɔ de don kuma in kɔrɔ de n'i bɛ ko o ko min kɛ hakili jagabɔ ka ɲɛ fɔlɔ yanni k'a kɛ ala ka hakili ɲuman d'a ma amina i Traoré jite ala ka dɔn wɛrɛ jira n na. Pour cette fin d'année, Samsung revient